n'a lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elhadji Grand Kedjulu Kabara Ala ye dugu ɲuman jɛ kosɛbɛ masa Jalakibali fo ka wale ɲuman dɔn Grand Kedjulu ni dugu jɛra ka ban bilakun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ka boli ka kumaso ma gɛn baara min bilalen bɛ ka ma kɔnɔ n'o ye kalimu tabɔ ka sɔgɔbɛ Grand Kedjulu kan ka lakale an filɛ n'o kɛnɛ salenba kan o kɛnɛ barikama baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu bolo kabini 5 heures ni Mamutu aw ye bali dayɛlɛ maa tɔw bɛ fɔ aw kɔ fo nɛgɛ kaɲa gansan aw ni faso jɔ ɲumanya aw ni baara ɲumanya yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman Grand Gueye ni foli ka kan o kuma k'aw fo ka waleɲuman dɔn Grand Gueye technicien bɛ baara min na walahi a kan ka dɔw ye ka sunɔgɔ bila lɛri 1 lɛri 2 lɛri 3 Grand Gueye fo lɛri 8 i sigilen b'i nɔ na fo ni ɲɛgɛnata nana tuma min na n'i wulila ka don ɲɛgɛn na ni ta waati sera ka wuli ka seli n'o tɛ i sigilen bɛ Grand Gueye ni k'i bolo dɔgɔnin ta da butɔn kan ka dɔ jɛngɛ ka dɔ kun munumunu Grand Gueye fo dɔ ɲɛ bɛ bilen nin bɛɛ bɛ technicien de bolo kumalikɛla kan ka di kumalikɛla ka kuma taara fo fanga jan Grand Kedjulu Ala ni technicien sababu k'u fo k'u waleɲuman dɔn e ni ne ye Grand Gueye an kɛn bɛ k'an wakili da ɲɔgɔn kan min ye bi kunnafoni bala ye o ye laada ye alamisa o alamisa ba mun den biyɛnni pɔntini muso sabatigi hali ni naaninan ko b'a kɔnɔ o ti ɲɛ fiyewu min ɲamɛ de ye nɛgɛtigi k'a fo ka waleɲuman dɔn ale de bolo dalen bɛ YouTube kan radio Jɛgɛfo officiel ani TikTok nujuru b'ale bolo kuma man di da kelen na dɛ Elhadji ko cogo di karamɔgɔ Buwa namu ko dɔ kun bɛ fɔ a ɲɛ ti fɔ o la sa o man di dɛ o man di bi ye alamisa ye an ye masa Aramani deli dɔw kɛra nka alamisa nata o ka yira an na masaya kɔnɔ Ala y'o yira an na k'a barika da an kɔni y'a fɔ cogo min bilakun t'anw na dɛ sɛbɛnnikɛlaw k'u ka sɛbɛnni kɛ an ka kasabi don a la ka na woloma n'an y'a fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ sigilen don ko gafe waati k'a sera Jɛgɛfɔ kɔnɔ o tuma ko karamɔgɔba ani karamɔgɔ denni k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ o tuma o ye bi ye o ye tiɲɛ Elhadji nin y'an donkan ye an tɛna dɔwɛrɛ da nin kan sabu maaw sigilen bɛ ka makɔnɔ an bɛ taa Mamutu fan fɛ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don i ka sɛbɛnfura o hakɛya b'i bolo a dadɔnnen don ne ka sɛbɛnfura bɛ n bolo a hakɛya dɔnnen don o tuma an k'a ta kelen-kelennin ni sɛlɛn n'a ye k'a di maaw ma Wulibali Elhadji Grand Kedjulu ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bolo ɲɛ fɔlɔ o ye le soir de Bamako sɛbɛnnikɛla ye Mayimuna Dumuya n'o ye Mayi Sarama Mayi ko Mali jamana Grand Gueye k'an ye avion présidentiel kura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Gueye i ka da la k'a fɔ min ye Mali ka avion présidentiel kɔrɔlen ye Grand Gueye Ibrahim Boubacar Keita ale min tun ye Mali jamanakuntigi ye ale ye avion in san ni k'a di Mali ma k'a to jamanakuntigiya la ale ka jamanakuntigiya taama ka taa bila a tun ka d'a ye maa minnu ka don a kɔnɔ Grand Gueye o taamaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ avion in kɔnɔ jamana tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi ale bɛ avion san ni k'a ka taama baaraw kɛ nka avion ale ye jamana de ta ye jamanakuntigi maa min b'a sa hali n'ale tɛ yen ale min bɛ fɔ ale kɔ Grand Gueye ale bɛ wakili don avion in na ni ka baara kɛ jamana tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye Ibrahim Boubacar Keita avion min san hakili lajiginna ko avion in sara CFA miliyari 20 a n'a kunkanfɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye avion in de jɔlen an ka pankuru jigi kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ don dɔ la n'o de bɛnna i b'a ye k'a fɔ septembre kalo tile 17 san 2024 Bamanju ye firin ka min kɛ yɔrɔ 2 la Mali pankuru jigi kɛnɛ ale ni gendarmerie sɛbɛnnikɛla ko Mali tun bɛ ka ka 22 septembre Grand Gueye ni k'o défilé taamaw laban kɛ tuma min na min kɔni septembre kalo tile 17 Bamanju sena ka soli ni ka yɔrɔ 2 minɛ a don in ma ja dɛ min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye o Bamanji minnu donna pankuru jigi kɛnɛ na n'o ye Modibo Keita Senu ale dugukolo kan komini 6nan Bamakɔ Grand Gueye o y'a kɛ fiɲɛtɔ bere ye min kɔni ye mugu ye ka wuli sɛbɛnnikɛla ko avion ale ventilateur o min bɛ kɛ sababu ye ni ka pan ka yɛlɛ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ u ye ta don la ni ka avion k'a lafo Grand Gueye o kan ka min kɛ u y'o kɛ ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o avion ye k'a daminɛ o don
kana bila an bɛ don min na ko bi kalo 15 o bɛ san 1 ale ni kalo 3 ko fɔ min ye avion kɔni ye k'u y'a lajɛ garange fini bɔ fo nɛrɛ bɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka dilan janko ka taama kuraw kɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ degun mun taara ka avion sɛgɛrɛ min ye avion dugumafɛn tɛ sanfɛfɛn don maa tɛ irisigi ta dɛ ni k'a ta ka yɛlɛ n'a ye gɛlɛya min y'a sɔrɔ ni ka jamanakuntigi don a kɔnɔ k'i bɛ taa n'o ye taama na sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko avion tiɲɛna garange avion danto kelen ye i b'a ye k'a fɔ jamana a y'i sigi k'i miiri ka jateminɛ kɛ min ye ministre d'État ministre de l'économie et des finances n'o ye Alfuseni Sanno garange ale min ye Mali kasabitigi ye bi u y'u sigi ka jateminɛ kɛ min ye Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta k'a ni avion kura ka kan garange a n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi ni avion kura ka kan garange u y'o avion kura ɲini min k'o lajɛ ka taa lajɛ avion bɛ dilan usine mun na hali ni yɔrɔ tɔgɔ ma fɔ nka garange ka tigɛ kɛ k'a ye k'a fɔ avion mun bɛ bi n'o ye dernière génération avion mun bɛ bi ni diɲɛ masakɛbaw bɛ don a kɔnɔ ko Mali masakɛ n'o ka kan u y'o avion kura k'o san ka na n'o ye Boeing 737 Boeing 737 n'o tɛ 27 fana bɛ yen o kosɛbɛ Boeing 727 kosɛbɛ mais 37 o ka bon ko de ma don o kɔnɔ dɛ n donna 737 kɔnɔ ni b'o de yira o garange 27 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko garange min ye nin Boeing 737 ye i b'a ye k'a fɔ bɛnkɛrɛw de ma k'o san ni k'o di jamanakuntigi ma a musaka taara jɔ sefawari miliyari 15 ani miliyɔn 600 pati kɔrɔlen min sanna o ye miliyɔn 20 a n'a kunkanfɛ nka kura min sanni filɛ miliyari 15 ani miliyɔn 600 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ furancɛ ka bon kosɛbɛ sabu n'i y'o avion tɛmɛnen yɛrɛ lajɛ garange ko sɔngɔ 1 ma fɔ a la min ye sɔngɔ 3 ɲɔgɔnna fɔra sɛbɛnnikɛla ko ni avion min sanni filɛ kura k'a bɔ a mana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ sɔngɔ 2 ma fɔ la dɛ sɔngɔ 1 pewu wa sɔngɔ wɛrɛ tɛna fɔ miliyari 15 miliyari miliyɔn 600 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye avion in lajɛ garange ko salon VIP b'a kɔnɔ min ye kabini VIP fɛn o fɛn bɛ avion in kɔnɔ hali cuisine VIP min ye fɛn o fɛn bɛ avion in kɔnɔ garange k'a bɛɛ ye VIP ye fo ka ne kaba jamana masakɛ avion don e ni doni o kɔnɔ o kɔni o sogo kan de o fo n'a ɲɛna ma garange k'a arranger sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye avion in lajɛ jamanakuntigi k'a bɛ don a kɔnɔ jamanakuntigi k'a bɛ se ka maa wɛrɛ yamaruya jamana tɔgɔ la ni ka taa jamana ka baara kɛ o tuma ko yan'u bɛ taa location wɛrɛ kɛ u bɛ avion ta ni ka taama kɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye avion kɔrɔlen in lajɛ garange sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye a pièce de rechange ye garange ko bɛ se ka feere k'a daminɛ miliyari 3 fo miliyari 4 o kɔrɔ k'an bɛna dɔ sɔrɔ o fana la fɛn fili ta tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye miliyari 3 fo miliyari 4 Mali bɛ n'o de sɔrɔ avion kɔrɔlen kan ni k'o bila an ka trésor kɔnɔ a ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye assurance ye miliyari 6 sɛbɛnnikɛla ko n'o ye avion kura ye a ko n'i ye avion kura in yɛrɛ lajɛ garange ko n'i y'a ka sanfɛla lajɛ a bɛ waati min kɛ sanfɛ o de ye heure 14 k'a sɔrɔ a ma jigin duguma 14 heures sɛbɛnnikɛla ko garange a ko n'i y'o lajɛ min ye ka bɔ yan ka taa Moscou ka bɔ yan ka taa Chine a ko n'i y'a lajɛ garange k'a bɛ se ka jigin ka escalier kɛ siɲɛ 1 o ye ka carburant ta n'o tɛ ko gasi wɛrɛ tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i ye sanfɛla lajɛ a bɛ yɛlɛ fo 12500 mètres la sɛbɛnnikɛla ko o ye fo kabanɔgɔ dan ye min ye diɲɛ avion belebelebaw ye olu bɛ taa turu cɛ fo kabanɔgɔ dan min na ko Mali ka avion kura an fana b'o baara de kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye avion kura min sanna garange k'a bɛna kɛ nɔgɔyada ye sabu min ye jamanakuntigi ka baara jamana délégation officielle olu ka taama garange ko nin bɛna kɛ nɔgɔyaba de ye hali k'a dan wari bɔliw kan kunnafoni filanan an ye min bɔ le soir de Bamako Mayimuna Dumuya Mari Sarama ale ka sɛbɛn kunnafoni ɲana Bojabatɛ naamu n bɛ n tɛgɛ don i tɛgɛ don joona Nouvelle Horizon mun bɛ yen a ɲɛfɔ an ye naamu ko waati min ko jugement n'o ye kiiri ye k'a bolo dalen bɛ cɔcɔ kalo tile 10 ni tubabu ko 10 août nata Worokiya Dumbuya n'u ko a ma ko Orozi Poivron Orozi Vie Chère tuguni k'u y'a salo ka na bila musow ka kasobon na min filɛ nin ye Banankabugu boli o don
abesa yafuma bala sebeni ma fɔ cogo min o kana se kiri do ma nin kunnafoni bɔ a bɔra ka bi kunungo araba o kɛra juillet kalo tile 29 san 2026 madame Sidibe Urukiya Dumbuya Rose Vichère ko bi kamero mi ka bɛ boli o kasobo la muso tɔgɔ la kasobo bɔ ka kɔni bɛ to yen sa yakuma b'a la fo ka taa se a ka kiribolo do ma filɛ dɛ i b'a ye nin waati kɔni kɔnɔ n'i ko i b'a ɲini ka kuma fɛ a ye f'i ka taa boli ko kiri kɔni bilalen don cɔcɔkalo tile 10 san 2025 sera ka ban ko a bɛ kɛ cour criminelle de la cour d'appel Bamakɔ jama wɛrɛ bɛ yen ani min n'u bɛ kaso la Mohamed Yusuf Bacili Arasi Baci ale kɔni ko nin waati ko ale bɛ MCA la o tɛ maison centrale d'arrêt ye sa wa nin chroniqueur ba in ko ja k'a tun bɛ Keɲoroba de u y'a salo ka na bɔ yen Keɲoroba o ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 70 nin waati Arasi Baci a fana sigilen k'a ka kiiri don kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen cɔcɔkalo tile 10 san 2026 ɲɛfɔli ko o kɛ ko la dɛnɛ marisi kalo tile 13 san 2027 Mohamed Yusuf Bacili k'a welela k'a d'a kan ko kumakan dɔw o sɔrɔla da kumakan min n'o bɛ an ka premier ministre kɔrɔ o Fatilu ko k'o kofɔ yɔrɔ o sara k'o to bolo la n'o ye Sumoyili Bube Mayiga ye k'o to bolo la ntɛnɛn yakuma b'a la marisi kalo tile 21 san 2022 Mohamed Yusuf Bacili ala la k'u y'a bila ka taa juge fɛ min bɛ tribunal de grande instance la komini 4 ko ye k'u y'a placer mandat de dépôt ko nin tɔgɔ in de man di ye mandat dépôt a kɛ n kun téléphone kɔnɔ o ka di mais mandat de dépôt nin tɔgɔ jugu ye dɛ hali maa t'a fɛ k'a tɔgɔ mɛn o la sa ala la ko sɔrɔla mun fɛ o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla kuma fɔtaw de fɛ minnu n'u bɛ ayiwa maa girin ka kɛ kow kan o de la juge Ibn Aissa k'a ka kiiri tigɛra tarata juillet kalo tile 11 san 2023 k'o la k'u y'a bila ko ka tila k'a bila ko kiiri k'a ma ban ntɛ u ko ko k'a bila a condamné la o la sa marisi kalo san 2024 ko kalo 18 nka hakilila 9 o ye fiɲɛbɔda ye nka e ko o bɛ ɲɛ sɔrɔla la Buwa Jabate i bɛna ka na ye kamalen kɔni a bɛ bolo la u kɛn bɛ k'a lasago yakuma bɛ a la kalo 3 ɲɔgɔn a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ yakuma b'a la o ko kɔfɛ a bɛ bolo la Buwa mandat kura min n'o nana d'a kan ko ayiwa ka da a kan o sɔrɔla ayiwa alamisa marisi kalo tile 28 san 2024 o sɔrɔla mun fɛ procès verbal kɔrɔlen min n'o dara kan dɔ in na a n'o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ko ka jama girin ka kɛ faso kan ka yira ko faso a dɛsɛlen o kɔrɔfɔ b'olu de yira yakuma bɛ a la donc Buwa Jabate i bɛna ka na ye cɔcɔ kalo san 2024 ko a lamɛnra a lamɛnlen yakuma bɛɛ la o y'a sɔrɔ u kɛn bɛ k'a ɲini ko ka bolo bɔ a kan na n'o ye liberté provisoire ye o kun sɛbɛnfuraw k'olu ladonna juma octobre kalo tile 11 san 2024 ko yanni a ka kow bɛɛ lajɛlen ka jalatigɛ i bɛna ye sa alamusa octobre kalo tile 31 san 2024 k'a ko k'a nana gɛlɛya bɔkɛlew la sa u nana se jeni ma an ye min fɔlɔ kofɔ n'a bɛ musow ka yɔrɔ boli Rose ntɛnɛn marisi kalo tile 13 san 2023 madame Sidibe Urukiya Dumbuya n'u k'a ma Rose Vichère Rose Poivron ni dɔw k'a ma ko Pɔnbɔrɔ o b'o fɔ dɛ yakuma b'a la ko ale fana welela polisiw de fɛ n'o ye 5e arrondissement ye Bamakɔ ayiwa olu kɛlen k'a ɲininka dalakan la sa k'ale ta sɔrɔla ayiwa ka jama girin ka kɛ ɲɛmaw kan ko o video TikTok kan yakuma b'a la olu de yera Vichère dugu gɛlɛya o kow kan kuranko kumaw bɛ o la fɛn suguya bɛɛ lajɛlen u y'o fɔ fɛn min ye gɛlɛya ye tile 2 bɔɲɔgɔnko ala la a bɛ garde à vue la
la u nana ka na la procureur kɔrɔ procureur min ɲɛsinnen bɛ cybercriminalité ma o kɛra araba mars kalo tile 15 san 2023 yen nɔ tuguni u y'a ɲininka min kɛ o fana i y'a placé mandat de dépôt k'a lasago ayiwa musow olu ka kaso bon na ya faamuya bɛ a la n'o ye bolen ye ayiwa n y'a fɔ cogo min k'a sabu kɛ k'a ye a ka kɔrɔfɔw a bi mɔgɔw de girin ka kɛ fanga kan o dun o cɛ man ɲi araba mai kalo tile 3 san 2023 ala la ko a tun kan ka liberté provisoire k'o sɔrɔ o ma ɲɛ sɔrɔ a ko la koyi wajaba tɛ i bɛna ye ala la procureur no a ka kow bɛ olu bolo ayiwa u taara yira juge d'instruction na tribunal min n'o bɛ commune 4 na Bamakɔ o kɛra araba mars kalo tile 29 san 2023 o kɔni o ye bɛnna min kan ko mandat kura ko k'o d'a kan mandat de dépôt kura kɔni ko k'o da Rose kan o dara kan ya kuma b'a la a b'o de lasago na an bɛ yɔrɔ min na komi sisan araba cɔcɔ kalo tile 2 san 2023 ko u y'a condamné i ya kuma b'a la première instance san kelen ani sefawari miliyɔn 1 ko k'o di buwa an b'o de la fo sisan muso in a bɛ bolola nouvelle zone o ka sɛbɛn don Dema Konde a ka sɛbɛn bɔlen Wajabate ayiwa kɛnɛ y'i bolo so filɛ kɛnɛ filɛ boli bɔgɔntanya Granke i ka so boli ne bɛ n tigɛ don le pays émergent maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Nuhumu Konare kosɛbɛ Nuhumu ko Granke hali bi nin tosira in tɔ an k'o guwan sabu n'i ye kiriko kuma lajɛ Granke n'a daminɛna a bɛ taa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ min b'a to jotigi ka jo ka di ka jalakitigi bila ka jalaki minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko pays émergent olu kɛn bɛ ka nin sɛbɛn sɔgɔmada in na maa fila bugunatigɛ jaabi yan Adama Jara Ben le cerveau min ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ale kun y'o dankele ye ka taa bila min ye Shahana Takiyo journal le 22 septembre ale y'o tigibatigi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ni mun de bɛ ninnu kun kan bi n'i y'a lajɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ pôle national de lutte contre la cybercriminalité Granke ko kɔni ye min kɔni ninnu wele i y'a ye k'a fɔ u ka weleli k'u don kaso la Granke k'a bɔra min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité a bɔra olu de yɔrɔ ka sabu kɛ Granke u ka kuma fɔ u ka kɛta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn mun t'u yɛrɛ sɔrɔ min ye réseau kan i b'a ye k'a fɔ olu bɛ wuli ka jɔ k'o ko la sabu jamana ɲɛmɔgɔ kan ka olu ye yamaruya di ye ni ka sariya ta ka sigi n'o baara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye n'o de bɛnna juillet kalo tile 27 Adama Jara Ben le cerveau Granke k'u y'a lamɛn u y'a lamɛn Granke i b'a ye k'a fɔ ale ka weleli i b'a ye k'a fɔ min kɔni kumakan dɔ de kɔni taara réseau kan Granke k'u y'o kumakan ta k'o da kɔrɔ min ye anw bolo Adama Ben Jara le cerveau nin kumakan in e don wa i tɛ a ko Granke min kɔni ye kumakan daminɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale kumakan don a daminɛ nka n'o y'a kɔnɔnaw ye k'a kɔnɔna tɔw ye orobo kumakan ye k'o t'ale Adama Jara ye o kuma ale ka jate la a tɔ o ye fɛn wɛrɛ sigi-sigilen ɲɔgɔn kan min t'ale ye sabu a kɔnɔ kuma tɔ Granke olu ka ca kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye procureur Kɔkɛ Kulubali i b'a ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ min ye Adama Jara Ben le cerveau an b'i dɔn an y'i ka kumakan caman ye an y'i dɔdɔlima e de tun bɛ CNT la min ye conseil national de transition jamana ɲɛmaaw y'i ta k'i don a la i b'a ye k'a fɔ kabini o waati hakilina ni kumaba minnu b'i fɛ dogodogoni baara minnu b'i fɛ an y'a bɛɛ lajɛlen dɔn an y'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima ni ka n'a bila fo bi la Adama Jara Ben le cerveau n'a ma ye k'a fɔ k'i ye jɔntigila kɛ kumakan in daminɛ k'e de don mun b'a yira k'a fɔ min y'a tɔw n'a labanw ye e kumakan t'o ye tɛmɛna ko min ye kiri ye i b'a ye k'a fɔ maa hakili juru caninenw de bɛ yen maa minnu ye kalanba kɛ Granke maa minnu tɛ b'u ja kan maa minnu bɛ n'u bɛ sariya dɔn Granke baara in bɛ ta ka d'olu de ma i b'a ye k'a fɔ u y'u sigi k'a lajɛ Adama Jara Ben le cerveau i bɛ kiri min kɛnɛ ka tiɲɛ ɲinini kɛnɛ de dɔn min ye nin ko in ye o tuma a ɲinini b'i fɛ Adama Jara Ben le cerveau an ka se ka tiɲɛ dɔn sabu baara in bɛ kɛ ni tiɲɛ de ye tɛmɛna ko a ko min ye kiritigɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye baara kunfɔlɔ ye Adama Jara Ben le cerveau
Grand Koube 100 ans kaso dama. Minye adatkoulé. 10 ans de prison ferme. Saban ko ako minye alibi au délibéré. Iba ke fo bena ke kalukura konnala. Na bena ke 10 ans e. Walma na bena bo 10 ans. Saban ko ako minyo watikele. Journal le 22 septembre. Ale tiki batiki no shana takiyo. Shana Grand ko anake nale fendo bois dakono. Femu make kuma fota ye. Sabu niye ko laje. Grand minye forum panafricain. Iba ke fo komi tume senanga jamanen kono. Kuna fondila tola lajeba. Minye farafina bela jeleye. Minye shana takiyo. Iba ke fo ko kuma do de kumbe. Min kone kale dasna ka wulite ka fo. Abarata ko procureur do kumbe goy. No ye Idrissa ye. Saban ko ako minye shana e min fo. Minye shara min taraka nyeshi pôle national de lutte contre la cybercriminalité ma. Okuma ko minyo shara ye. Alema jena ye. Minya kono kuma ye. Iba ka fo gele munu be. Ka nyeshi kuna fondilo mo. Ko na kene shaye kangara ka nyesho ma. No de ma ben procureur ma. O do en kene kan ko procureur ko. Shana ni ma koloshibe kaso gade. Waka turata la. Parti atora Idrissa Talla afkara fole okuma minye forum bane Grand clé de mado iba ka fo shana takiyo journal 22 septembre tigi uye wele blama minyo polikele fe ninka datuku mana de dépôt o matema ka boye iba ka fo jenyo warabe no ya Abdurrahman Keta no e journal Le Témoin yo fene wele ko fene ye barodo ski do ke minye jabarando kan uyo fene wele iba ka fo ko fene ke mana de dépôt so fene ko ako minye ni kuna fondila fly okuma ulube dépôt konnala minye adama jara ben le cerveau ale koni yembe kake mamiye o de politique maye ali nante politique keneka sabani kila ko ako min koni ni kiri koni ka grand telembe grand ke ka kunte do waraye adama jara ben le cerveau min ba no fe ko ye funu ne ka nyeshi jamana marabaw ma ni ka jamana bilisa nyagami ni ka tanyini ka jamana ke tanyini jamana ni ka jamana don fonyo ko ni ka gela do min nyemo ka barala iba ka fo kono dun fora ka jo ben le cerveau la Grand ka besoin de meka sola minye shana takiyo o fana tabana bank majme ta fara Abdurrahman Keta ka ko ni ngali to membe kuna mani flane anye mimbo journal pays émergent kono nuhum konare ale ka sabani do wajabate namu anga baro beke fo dépôt ko kuma oui tiens dépôt in koni amani de dépôt téléphone kono wa akadi Grand nga dépôt yala wara Grand même min fiye kiri jarana shetan o kuma mami mata kiri bola ko fisa ni yele gamsa mais min fiye Grand na foro kuika daya danyi ni terrain cira ballon tan terrain kono ali vitri ni kufara mina tan ataka marqueur ni bo ka terrain cia ko be ka daya ni mami boro kono carton irila o misali flane Grand ti carton irila o koro ko sharia ye force ka to force bolo ni shara ko mi kana buna kusago ni ya buna kusago Grand ko ba ko fede wa kiri be ka ke Grand ya be flane de ibolo do wa namu hali ni ne procureur ga mobile jole yoro mi neti teme afle de neti teme da ijodo ne yere kusoro mando ne wallahi sheba jito o ba de na do ne wajugo karamugo bwa namu ni jora falis genegala flal nani na abitla ki ga donin ta ka teme na la sirène ale kumana ko feti bele ko segi mina ke ama nu ko ama le retour de la biennale sportive okadi ko bamako ya ko abi ka labɛ feti bele jamana denw ku kunbɛ ya kuma b'a la u bɛ baara ɲɛnɛ kɛ cogo min okadi wa n yɛrɛ nin kuma mɛn don min n yɛlɛla i ka fɛn do nin fɛn in n ka siɲɛ laban nin na cɛkɔrɔba dɔ de ye ne wele o y'a sɔrɔ n bɛ jeliba la ne sélectionné Bamakɔ fɛ ko n ka cɛ i cogo dɔn ko Zeyi ko bonni b'a la e de ko balina ni bonni n k'a ka ɲi a tulo wa sɛbɛ de peut-être a bɛ sɔrɔ a sɛbɛ la a bɛ sɔrɔ a bɛ tulonkɛ la n fɛ ne dun ye cɛkɔrɔba ka fɛn lamɛn ko u ye ne wele entraînement yɔrɔ ka dɛsɛ ne ko n ka taa ne tɛna taa jango maa min t'a jaga maa min fɛ ka boli n'i y'o poussé o b'o tɔ teliya dɛ non nin compétition in ye dɔ kɛ nin na ayiwa Bois Jabate ne yɛrɛ ma fɛn ye jamana in kɔnɔ ko Grand ma dɔ kɛ fɛn mun na o siyɛsu in ye dɔ k'o fana la lakibaru cɛ maaw hakɛ b'i fɛ dɛ bangoni siyɛ ne tun bɛ ɲini k'a ban o Grand e kan ka min kɛ
ka don bangoni du bɛɛ kɔnɔ ka taa ko bɛɛ kɛ yafi ma ka don bangoni du bɛɛ kɔnɔ a ka sɛ minnu tunna depuis année 80 combien année 60 combien o tuma ne de tun b'a bɛɛ suɲɛ nin filɛ nin a jurusara filɛ nin o b'i bolo bi yan o b'i bolo bi jurusara tɛ dɛ u ka yafa kuma dɔ la yafa dɔ bɛ yen a tɛ minɛ dɛ ni fɛn ma d'a kan dɛ k'o f'i ye kɔni Jabatɛ naamu la sirène a kumana a ko de wa i bɛna ka na ye ko waati jan de kɛra nin ɲɛnajɛ n'o ye nin denmisɛnninw ka ɲɔgɔnkunbɛba ye n'u k'a ma ko bien-être sportif a kun ɲɔngirilen don o kɛra a bɔ nin waati ko bɛɛ kɔni labɛnnen don k'a bɛ segin a kɔ wa a kan ka daminɛ cɔcɔkalo tile 7 ka na bila 16 la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bamakɔ yan yakuma b'a la i bɛna ye k'u ye hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ka région ye 19 n'o tɛ fɔlɔ 6 de tun tɛ 7 sisan 19 o région administrative k'o fara Bamakɔ district kan olu de bɛna ɲɔgɔnkunbɛ kɛ yakuma b'a la dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ ka yanga don a la ka sanga don a la ka makama k'o don a la ka kɛ sababu ye n'an ye ɲɔgɔnkunbɛ kɛ tan ndola ni basketiw la équipe ka se ka denmisɛnninw san y'a dɔn o tuma o ka bon dɛ o kuma k'a kɛ fɛn ye fɛn min an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ka kan fɔ ka tɛgɛ minɛ kɛ ka sen minɛ dabila baara in a bilalen b'o de kama jamana a ka se ka diya jamana ka se ka sankɔrɔta ntɛnɛn do juillet kalo tile Nendo, juillet kalo tile 27 ministère de la jeunesse et des sports a ye baroba sigi tubabukaw la u b'a fɔ ko point de presse a ye baro kɛnɛ sigi min kɛra palais des sports Salamata Mayiga o de la sa ala la a ye kɔrɔfɔ bɔ ka bi yakuma bɛ a la ko nin waati kɔni na k'u bɛna biennale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛɛ sigi sen kan Bamakɔ ye Bamakɔ 2026 o de la sa ko yanni a kudanbuwa ka se ministre a y'a ŋaniya ka denmisɛnw wele ka kunnafonidilaw wele u b'a fɛ ka baara kɛ cogo min k'o baaraw bɛɛ lajɛlen k'o yira maaw la yakuma b'a la bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ ko nin ko in k'a nana nafuma la ko n'a tun ma na k'olu yɛrɛ tun b'a fɔ ministre ye ko k'a kɛ o de la sa dɔwɛrɛ tɛ koyi an ka farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo min na nin bɛɛ ko in bɛɛ bɛnkan bɔra jumɛn na assise nationale min bɛ yen n'o kɛra refondation n'u k'a ma ko ANR ni kuma fɔra o kɔnɔ o dɔw de bɔtɔ filɛ ka bɔ ka bin nin ye n'an bɛna waleya o la sa états généraux des sports o fana kɛra avril kalo la 2025 nin fɛn in bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ u kɔnɔ ministre ko n'ale ye min kɔni fɔ k'o tɛ kɛ tiri wari kɔnɔ fɛn ye n'ale fɛn fɔ k'an ka kɛ ko o bɛ kɛ di jagoyanifin na o de la sa ko an ka faamaw u sɔnnen don a ko ma a baara in n'o ye biennale baara ye o bɛ kɛ fo ka se a dan na yakuma b'a la wa ministre yɛrɛ ko nin ko in ko a tɛna tɛ ko ka ɲɛsin olu dɔrɔn ma koyi ko a bɛ kɛ sababu ye maa dɔw bɛ taa ni balontanw bɛ yen ni basketiw bɛ yen u bɛ yala n'u ka kayeninw ni bikiw ye dɔwɛrɛ tɛ ka ɲuman k'olu sugandi k'olu ta k'olu di équipe wɛrɛw ma o ye duman ye dɛ ka fɔ o ye duman ye donc an ka farikolo ɲɛnajɛ ko a bɛ taa ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye bɛnkan a teriya sigiɲɔgɔnya jatigiya olu bɛɛ lajɛlen ka di wa ko nin ko in k'a ɲɛmaya talen don ka di jɔnni ma le président de la transition le général d'armée Assimi Goïta ko nin édition in k'a bonya bɛɛ lajɛlen don talen don k'a d'a ma ɔ denmisɛnnin minnu n'olu bɛna kɛ san 38 olu de bɛ compétition in k'a kɛ yakuma bɛ a la san 20 o ye athlétisme mɔgɔw ta yakuma b'a la wa ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ maa min kan ka na nin ko in kɛnɛ kan maa 1,840 40 o de bɛna ka na région 19 in ka n'olu représenter yakuma b'a la Bamakɔ district yɛrɛ bɛ o la koyi o la sa i b'a ye ko délégation bɛɛ lajɛlen an ka kɛ sisan Bamakɔ olu k'an ka maa 92 olu kan k'o bɔ u ka farikolo ɲɛnajɛ la olu tɔgɔ la donc ko discipline o ye 5 ye k'o de talen don yakuma bɛ a la athlétisme musolakaw fɛ yen ani cɛlakaw basketi cɛlakaw fɛ yen ani musolakaw ntola n'o ye ballon ye o ye cɛlakaw fɛ yen dɔrɔn siɲɛtanijɛ anw tɔgɔ de bɛ sɛbɛn o la anw de tɔgɔ bɛ sɛbɛn o la siɲɛtanijɛ kɔni e sen t'a la e sen t'a la lutte traditionnelle jeu d'échec o tɛ fɛn de
damu ne to ye o don kɛ i bɛ se damu na nan tɛ se o la dɛ e dun b'i tɔgɔ fɔ o la mun na n'i ye daminko kuma fɔ an terikɛ dɔ tun bɛ yen o tun bɛ s'anw bɛɛ la kuruba dɔ tun b'anw kɔrɔ so dɔ bɛ yen a da bɛ tugu damu b'a kɔnɔ an taara damu bɔ la yen an saba a ko ne ka bɔ ne bɔra ani dɔ in bɛ k'a jouer n'o ye wo bɔ o bɛ taa ale kun mais n'ale ye wo bɔ o t'o ta a tila ka wuli ka da coro k'o sɛbɛkɔrɔ ti o porokotolen o bolila ka taa musokɔrɔba dɔ fɛ o fana tɛ tasuma faga ko a kɛra di ko karisa de bɛ kɔ ko muru b'a bolo o bɛ ɲugutigɛ la o tila ka muru salo k'a d'a ma ko bɔ i ka taa o tɛ musokɔrɔba den naani yɛrɛ a ma sɔn ka taa o lakibaru a ma sɔn ni damu fɔra dɔrɔn ni jabi tigɛ buwa ko damu b'a la o b'o ɲɔgɔn kun bɛ kɛ buwa ɲɛnajɛ in bɛɛ lajɛlen stade Wenzin Coulibaly le stade Mamadou Konaté k'o de bɛna ka na délégation ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn ɲɛnajɛw bɛ se ka kɛ cogo min na nka u ye yɔrɔ caman bɛ yen k'u y'olu labɛn kalansow b'o la n'o ye groupe scolaire ye Mamadou Jara o bɛ Maninakura o kalanso maaw bɛ bila yen école Jean Richard maaw bɛ bila yen deuxième cycle min bɛ Darusalamu ko maaw bɛ bila yen groupe scolaire de Ntemogoroubougou maaw bɛ bila yen école Amadou Ly Badiala ko maaw bɛ bila yen maa bila yɔrɔ ayi o tɛ dɛsɛ mais ministre ko min ka d'a ye ko jatigiya k'an k'o yira k'o de ye an taala yakuma b'a la donc n'i y'a ko ta ka da ɲɔgɔn nin biennale in kɔni ala la a bɛ kɛ n'a kɔni kɛra a tunoma bɛɛ lajɛlen na bɔ a kalama yakuma b'a la a den ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ lasiri nin kɔnɔ. Grange ne bɛ n tigɛ don ko kura le soir de Bamako a ko di maa min sɛbɛnni kɛ o de ye Laya Jara Jarakɛ Kolobakari Grange a ko an ka taa Segu marabolo la Segu cercle mun bɛ yen o de ye bila ye sɛbɛnnikɛla ko Grange min ye ONG dɔ ale kɔni kɛra hakilina ɲumantigi ye ni ka fara min ye jamana ale ɲɛmaaw kan min ye marabolo kɔnɔna la Grange ni ka furu 50 bɔɲɔgɔnko Grange ni k'olu siri sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ muso ka hakɛya Grange o de n'a ye cɛ sɔrɔ a k'a ka furu sɛbɛn sɔrɔ wa cɛ fɛnɛ n'a ye muso furu Grange a k'a ka furu sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sariya ka baara don sabu ni furu sirila ka ban min kɔni sariya ye min fɔ sɛbɛn ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn in o de b'a yamaruya k'a fɔ aw de ye furu ɲɔgɔnma ye wa ni fɛn min kan ka kɛ baara bɛ kɛ n'o furu sɛbɛn sariya nin ye sɛbɛnnikɛla ko Grange maa caman bɛ yen olu kɛmɛ ka furu kɛ ka bila o tuma ko sɛbɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ni dun ko k'i bɛ baara kɛ ni sariya ye o b'a yira k'a fɔ k'u sonsorolen don k'u tɛ furu la sɛbɛnnikɛla ko yaasa u ka bɔ sonsoro kɔnɔ u ka furu Grange min ye sariya kɔnɔna ye min ye nin ONG ye o de ye dɔdɔlimali kɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ y'an ka jamana in kɔnɔ dɛ nka nin bɛ sɔn ka k'a siɲɛ fɔlɔ ye o tuma min y'u ka marabolo kɔnɔ n'o tɛ n'i y'an ka jamana in lajɛ Grange min ye nin mariage collectif ye ka furu siri furu ɲɔgɔnma fila ye Fufalaki cɛ dɔw yɛrɛ bɛ commune na an b'o tɔgɔ fɔ n'o tɔgɔ t'e bolo a fɔ sa n'o tɔgɔ t'e bolo Mamadou Fode Konatɛ maire délégué de Djelibougou o ye tiɲɛ ye an b'an furu 250 de la a filɛ de Grange min ye bilakaw ye o tuma k'olu bɛ 50 la i b'a ye k'a fɔ min ye nin ONG ye Grange k'ale kɔni ye hakilina ta n'o ye Observateur Mali ye Grange k'a kelen tɛ o tuma a y'a da ɲɛmaaw tulo kɔrɔ n'o ye bila ale préfet ye i b'a ye k'a fɔ ale fana ye maa min lawuli ka taa baara k'a tɔgɔ la o de ye Tona ale sous préfet Grange min ye bila ale commune ni o maire ye ale fana ye maa bila ka taa min y'a jɔyɔrɔ fa n'o y'a ka dankan fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye muso olu ka jɛrɛjɛkulu n'o ye kafo ye o ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kan min ye jeunesse ye Grange k'a ma fɔ maa si kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin ye ɲagaribagatɔ ko n'i ko k'a ka tasuma fifa ni nunji m'a fa daji b'a fa sɛbɛnnikɛla ko k'a bɛ bila o minɛn nin kɔnɔ min ye furusiri ye Grange se t'an ye dabali t'an ye walima an ma se ka galabu sɔrɔ ni ka taa an ka furu sɛbɛn ɲini nka min ye baɲumankɛtɔnw de wulila k'u bɛna an ka furusiri kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛbɛn bɔ ka da an ma ko mun ka di k'o bɔ dɛ Grange o tuma min kɔni ye hɔn ka di ye ni bɛna kɛ fara kan o ka di ni hɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin furu 50 lajɛ Grange min ye musow ye u ko ko tɔ t'u la n'o y'an balakaw ye ko min ye nin hakilina ɲuman tabaw ye k'u ni ce min ye cɛlakaw ye n'o ye falakaw ye u ko ko tɔ t'ulu yɛrɛ la o tuma min ye nin ONG ye Grange k'a ye sababa don olu ni ɲɔgɔn cɛ ni k'olu ka furu kɛ furu lakika ye Grange k'u fana bɛ se k'u kan bɔ maa minnu bɛ ni sɛbɛn b'u la ni ka kuma olu kɛrɛfɛ n'o tɛ e ye furu kɛ sɛbɛn t'e la Grange k'i b'i da don bara kɔnɔ ka kuma dɛ sabu i tɛ sariya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye bila ale commune maire i b'a ye k'a fɔ n'o ye Bakari Samake Mamadou Samake y'a jira k'a fɔ Grange i b'a ye k'a fɔ nin baara min kelen fila nin ye o tuma ko nisɔndiya de
kɔni b'ale yɔrɔ ni k'a ɲɛsin ONG tigiw ma ni k'a ɲɛsin préfet ma ni k'a ɲɛsin sous-préfet ma ni ka tila k'a ɲɛsin furuɲɔgɔnmaw ma grand ko min kɔni ye nin baara kunfɔlɔ min kɛlen filɛ k'u ni cɛw ni baraji o bɛ min ɲini hali bi bɛ ko la de sabu a tɔ bɛ yen a tɔba de bɛ yen ko fila bɛ se ka k'ulu la tuguni maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ k'u ka furusiri sɛbɛn makɔnɔ silamɛ furusiri kɛra grand a tɔ tora mairie ye yaasa o baaraw bɛ se ka kɛ ni ka tila ka nisɔndiya bila olu ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filan de an ye min bɔ le soir de Bamako la jara ale ka sɛbɛnni don Bois Jabatɛ i filɛ kɔrɔfɔ min ɲɛna a ka ɲi dɛ kosɛbɛ Bois misali la i ni muso sigilen sɛbɛnfurataw cɛ yɔrɔ bi kamalen ni a ka sira tɛ ko la a bɛna kari ka don so kɔnɔ ko madame ko nɛɛ mago b'i la a furu cɛ kɔrɔ i da sera jiri ma o kuma talen fanga la papier ko kuma bɛ fɔ dɛ o bɛ fɔ ko mun b'a yira k'i muso don sɛbɛnfura t'e bolo i ka kuma ye tiɲɛ ɲɛdonna bɛ k'i la wulibali don dɛ garange n'i bɛ duguba kɔnɔ duguba n'a taabolo duguba n'a sariya n'a fɔra ka min kɛ hali bi an ye min fɔ tɔw la an b'o fɔ ka segin a kan n'a fɔra ko ka min kɛ a kɛ k'i dabɔ kuma la n'a fɔra ko ka min to yen a to yen k'i dabɔ kuma la yɛrɛ kun sɔrɔ man dɔgɔn dɛ n'o tɛ ne yɛrɛ min filɛ ne mana siga k'i ni muso sɛbɛn tɛ ne bɛna n ka ni wula mana min i ka numéro di yan dɛ i dɔ bɛ n'o ye o subahanallahi cɛ ɲuman ka na entretien b'i la la kibaru i ka numéro di yan garange i tɛ min dɔn maa dɔw ka musoko lasasi falen de b'u bolo u b'a kɛ ni laharataga nege t'i la kana munumunu kɛrɛfɛ dɛ o don dɛ n'o tɛ su t'i kɔ lahara dɔw ta ye lettre foroko ni tɛ wulibali don dɛ karamɔgɔ an bɛ taa ni sɛbɛn ye tɛmɛ n'a ye hakili la nin ye le pays ye o don le pays a kumanen bɛ ko cogo di buwa ko nin kɛra dusuma kasikasi ye sa mun bɛ yen ko nin kunnafoni ko a man di sigi ko a taara ka da jama tulo kan ya kuma b'a la a filɛ dɛ département min fɛ n'o ye ministère des transports et des infrastructures o don u y'a yira ya kuma b'a la ko sirabakan kasara juguman yɛrɛ koyi ko a kɛra sigi sira kan wa a kɛra dimanche don juillet kalo tile 26 san 2026 nɛgɛ ɲɛ 14 waati n'o seli fana yanfan ye 14 heures ko a kɛra kungo yanfan fɛ n'an ko a ma ko faya o sira u ko a ma ko route nationale numéro 6 kari belebele dɔ maaw bɛ ta kari mun na compagnie ɛri ɲɔnɔ i bɛna ka na ye ko o ni mobili wɛrɛ de ye furekɛra ɲɔgɔn na a bɔ a k'a ma nɔgɔ dɛ k'u nana dasi ɲɔgɔn kun ya kuma b'a la ko nin ma bɔ dɛ n bɛna dafi ye o subhanallah département maaw olu kɔni y'a yira k'olu ye nin ko bila minɛn min kɔnɔ nin mobili fila k'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ vitesse damatɛmɛ de a filɛ dɛ o la u ye jate bɔ mɛ jate dafalen tɛ dɛ ko provisoire i bɛna ye maa 7 o ni tora a la 5 o sɛbɛkɔrɔ joginna k'u y'u bɛɛ lajɛlen ta gara la k'u ɲɛsin Gabriel Touré la yaasa furakɛliw olu bɛ se ka kɛ cogo min na ministre des transports et des infrastructures madame Danbele ntɛnɛmuso de don Manine Sisɔgɔ Sora Bana Sanu ala la k'a ye foli kɛ gouvernement tɔgɔ la jamanakuntigi ni premier ministre ani gouvernement u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka ɲɛsin fatuli kɛra minnu bolo olu somɔgɔw joginni kɛra minnu bolo ka dugawu kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen la ko ala ka kɛnɛya di minnu ta na ko ɲama k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nɛɛma so a kɔni y'a yira ya kuma b'a la mobili boli n'i b'a boli sira kan a sariya i k'a bato o de cɛ ka ɲi n'o kɔni kɛra o bɛ kɛ sababu ye k'an kisi accident ma ministre ka kuma filɛ nin ye o la kɔni bɛ bɛɛ wele chauffeur fara conducteur bɛɛ lajɛlen kan fo an k'a lajɛ mobili boli sariya bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ an k'o kɛ yaasa joginniba fatuliba mobili tiɲɛniba olu bɛ se ka dabila cogo min na Madu Jara a ka sɛbɛn filɛ Garange maa minnu fatura ala k'u dayɔrɔ suma maa minnu joginna ala ka jisuma k'u ka bana fura ye yarabi ala k'an fama ɲɔgɔn na Garange adamaden kɛnɛma k'i b'i ka dugutaminɛ ta ka t'i faso la Garange walima i b'i ka dugutaminɛ ta ka b'i faso la k'i bɛna fɛn ɲini Bamakɔ ko kibaruya bɛ tila ka lase ko kasara kɛra ni kɛnɛ ka sin k'a tigɛ ten Garange yen man di dɛ Garange kinikini don yarabi ko bɛɛ faralen don ala la Garange bɛɛ n'i sa yɔrɔ bɛɛ n'i sa kuma wa bɛɛ n'i sa cogo ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'i sa don Garange kuma sebali tɛ karaba yarabi ala k'u dayɔrɔ suma ala ka limaniya di kunnafoni tɔ bɛɛ an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ tila ka
Namo. Man yando go flana. Okera. Anga temene seben furaw. Ali. Mimi bolo ko to ko fo ka seben baka fo. 600. Et là je grand Kijolo. Oye le fanal. Akodi. Sebenikela. Oye Yusufu Kulubali. Yusufu ko. Grange ni ko mi madele ka ke. No kera grange oye ni sondia ko yi. Ako angata tabakoto. Tabakoto alebe sitakili komini. Sitakili komini be Kenyaba Serkili. Kenyaba Serkili be Kaye région fait. Sebenikela ko. Ako minye tabakoto kauye. Grange oye ni sondia belele bake. Grange no de ntenentemene. Sebenikela yiraka fo. Kalu kile mo wanu wolonvla. Min koni ye fe tricolore ye. No ye fe bulala mani joni ani blema. E ki jo. E kateme. E ki jantu yire la. Jantu yire la korotuko kai. Grange kabini alaka jamana da. Tabakoto kabini asikira fobi. Fe muma delika kenko di kera. Grange koko sababu dobala. Sebenikela yiraka fo. Min ye ne fe tricolore ye. Jamana yere ma nyine kana asiki tabakoto da. Min ye tabakoto demseni galabu dumau. Association Avenir de Tabakoto. Grange minye a cheba na muso ye. Olu de usiki ku miri. Chebo dan yere boy. Wa deme folo be damne yere la. Sebenikela ko ni ya laje Tabakoto keme yoro bi. Grange a jama ka cha. Sabu ni ya laje sanu bo yoro do. Nationalité suku bela jelembe. Ma chama be minye moto talaw ye. Moto batigo, mobilitu, soro be, jama be. Sebenikela ko be yoro mina. O sigi o te ko deniye. Yani jamana nyemo be no ka barake. Min ye dugu denmisɛnw ye dugu galabu dumanw dugu nafolotigiw u y'u sigi k'u miiri o kuma an k'an yɛrɛ dɛmɛ yanni jamana ka dɛmɛ bɛ na tɛmɛnna ko an k'an yɛrɛ dɛmɛ o kɛra min ye Grange o de ye fe tricolore ye ni k'u ka carrefour ni k'a kɛ fe ye janko kasara bɛ se ka dabila kasara ka di jɔn ye saya ka di jɔn ye wa bana ka di jɔn ye sɛbɛnnikɛla ko jamana denmisɛnnin minnu ye jamana siniɲɛsigiw ye Grange ni kasara kɛra sababu ye k'olu kɛ lujuratɔw ye k'olu bɔnna u nin na jamana siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di tɛmɛnna ko min ye jamana baara ye maa kelen ko tɛ Grange maa o maa ye de bɛ se ka ko kɛ i jilaja i ka se ka baara kɛ i ka bɔ nɔgɔ la min ye i ka jamanadenw ka bɔ nɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ i nu ma sɛbɛnnikɛla ko ni fe ko fɔra i bɛ tɛkiniki ko fɔ min b'a to fe baara bɛ se ka kɛ u ye anazɛri u y'olu wele Grange anazɛri k'a da don a ko la janko fɛn bɛ se ka sigi cogo min na tɛkinikima sabu maa si t'o dɔn n'olu tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye anazɛri ye ka taa bila DRCT la min ye Bamako mairie i b'a ye k'a fɔ olu ka hakilinaw ye kelen ye min ye fe plantation fe suivi fe entretien janko nin baara bɛna kɛ cogo min na Grange u y'a tɛkiniki ni k'o don bɛrɛ la k'o fɔ ɲɔgɔn ye baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na maa ti ko cogo dɔn ni fɛn murutira don min na maa minnu kan ka baara kɛ u ka numéro filɛ nin ye wa technicien filɛ u sigiyɔrɔ filɛ nin ye u kan ka wele ni hakilina min ye Grange o baaraw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ tɛmɛnna ko a ko min ye anazɛri ye nisɔndiyaba kɛ ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ nin k'i ka marabolo kɔnɔ jamana kɔnɔ k'an bɛ don min na ko bi san b'a sɔrɔ kasara dɔgɔra sabu min ye jamana ye k'ale de kan ka nin baara kɛ nka se tɛ jamana ye dɛ se min t'i ye tɛ se k'o baara kɛ nka ni dugu hakiliɲumantigiw min ye dugu nafolotigiw fonisiriw ko k'u bɛ bila jamana ɲɛ o baara la Grange ko mun tor'olu ye o de ye wulikajɔ ni foli ye k'u barika da n'a fɔra k'i ni ce ni baraji Grange dangali tɛ nɛni tɛ n'i y'a digilen maa min na i ma ɲuman kɛ kulubali fila de an ye min bɔ le fanali kɔnɔ Yusu Kulubali ale ka sɛbɛnni don sɛbɛnfura ɲana ali wajabatɛ namu subaga ale teri tɛ dugulama fɛ yaalala ye abada an bɛ taa le pays kɔnɔ mun bɛ yen maa min ye sɛbɛnni kɛ alala a tɔgɔ tɛ n bolo yan fɔlɔ nka pays o ye journal ye o tɛmɛnen ye wajabatɛ namu an ka 600 tɛ 600 de ye 600 o don an ka misiri min n'u k'a ma ko Sangore u ye seli kɛ a tɔgɔ la a dilanni san 600 cité des 333 o tɛ bi ko la ba ti sa kana san 600 o yɛlɛma ko caman ye dɛ kosɛbɛ la kibaru wa i bɛna ye namu conférence inaugurale min n'u ye a ɲɛnajɛba kɛ ka se k'a ko k'a nun don ale fɛti belebele ko a kɛra juillet kalo tile 25 institut des études et de recherche islamique Ahmed Baba Odo koko in bɛɛ lajɛlen kɛra ye Tɔnbukutukaw fɛ yen ministre de l'artisanat de la culture de l'industrie hôtelière et du tourisme Mamoun Dafe ale maa de bila nɔ la yakuma b'a la n'o y'a ka chef de cabinet ye o tɔgɔ ko Saliya Male Saliya Male alala ale kɔni sigira kɛnɛ kan ka ko ɲɛmaya k'o ta k'a d'a ma nafa min bɛ ko in na a ko in yakuma b'a la n'o ye an ka nin misiriba in ye Sangore
bɛɛ b'a dɔn wulikajɔ kalan dɔɔni ɲinini ka diinɛ bato o misiri belebele a bɛ o de kofɔ yakuma b'a la ko n'i y'a jateminɛ san bajirika o camanbaden a y'o kɛ association des ressuscitants des sympathisants minnu bɛ ayiwa dugu ka a lakɔrɔta ka sanga yɛlɛ cercle de Tombouctou o maaw u n'u u terilakaw n'o ye minisiriso caman k'o fara UNESCO ma olu de ye nin fɛti in boloda ka fɛti in kɛ yakuma bɛ a la kɛnɛ in kan maa baden tun bɛ bɔ minisiriw ɲɛna ko minisiriw dugu o maabaw dugu diinɛtigiw denmisɛn ɲɛmɔgɔ dugu dilanbaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ yakuma b'a la yaasa ani société civile yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka cɛ ɲɛ cogoya min na wa Jabate u faralen ɲɔgɔn kan o kɛra belebele ye yanga k'o don ko la ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen yakuma b'a la n'o ye fɛti belebele ye ka ɲɛsin misiri ma k'u y'u to ɲɛnajɛ fɛti la ka sin ka bɔgɔ nɔɔni k'u ɲɛsin misiri ma jama ka fara ɲɔgɔn kan ka misiri ka a bari kura ye yakuma kosɛbɛ o ye laada ye i ka kuma ye tiɲɛ o de la o maçon minnu fana nin baara kɛ n'u k'a ma ko maçon traditionnel ko dɛmɛ ni dɛmɛ taara ka taa o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ko nin minɛ k'o bila i da k'o ka fisa i tɛgɛ langolo ye baara in bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen an bɛ k'a fɔ ko misiri ko san 600 dɔw yɛrɛ ko n'o ye ɲininikɛlaw ye k'olu b'a jateminɛ ko san 1325 dɔ fana ko san 1327 ko kabini empereur Kanko Musa o tile la k'olu bɛ o n'ale suma wa Jabate 15e siècle ka na se 16e siècle ma ala la bua ko misiri aka ye kobaw kɛra kɔnɔ a waati sɛbɛnfuraw caman marala kɔnɔ yakuma b'a la nga u y'u to bɛɛ lajɛlen na misiri sankore yi k'a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min ni nafaba sɔrɔla la maaw kalanna kuranɛ la maaw kalanna fɛn wɛrɛ la ale filɛli maaw kalanna o bɛɛ lajɛlen la yakuma b'a la ko fo ka taa se ekɔliso 180 olu sɔrɔla ko la ka taa se 25 000 o tɛ 25 ye sa wa o kalandenw olu fana ye baara kɛ a kɔnɔna la yakuma b'a la wa Tombouctou ko dugudennin tɛ ko ye 15e siècle 16e siècle i bɛna ye karamɔgɔba durusilen caman k'olu sɔrɔla a sen na o de la ko u ye baara caman kɛ a ko la fo ka taa se waati min ma wa maa minnu n'olu bɛ kalo dɔn maa minnu bɛ dolo dɔn o maaw bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ a la nka ko gara ye a sɔrɔ waati dɔ la hakili la 1591 Marokukaw jigin n'o ka waati la tiɲɛli a kɛra u kun tiɲɛli ma da o ma ko 2012 2013 an ka binganikɛlaw u taara bi ka fɛn caman tiɲɛ nka maa dɔw tun bɛ olu hakili ka bon olu y'an ka sɛbɛnfura caman ta k'a bila ka na Bamakɔ yaasa an kana tɛgɛlankolonya sɛbɛnfura ko la misiri in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yɔrɔ min na komi bi a bolo ma da yɔrɔba don an bɛ yɔrɔ min na komi sisan kunnafoni an y'a bɔ le pays kɔnɔ u ka bi bɔli Grange fɛn banbali o jate dɔn Grange ni an tilala kunnafoni na Grange an bɛ barika da ka waleɲuman kɛ Grange ni ka ɲɛsin arajo a lamɛnlikɛla arajo kanuba arajo lafasaba Grange n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔndurunba la tɛ hintɔrɔn fila bɛ duguma n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna kumakɛlɛ kɛ wa e de bɛ n'i sigi ni k'i kankɔrɔ tan Grange maa dɔw de bɛ k'i lamɛn an ma sanu d'u ma an ma wari d'u ma Grange u bɛ k'an lamɛn kanu kana u bɛ k'an lamɛn nisɔndiya kɔnɔ u bɛ k'an lamɛn danaya kɔnɔ bamananw ko kanu mana fɛn min fa o ma jufa fiyewu ala ka kanu to ala k'an to ɲɔgɔn ye yarabi ala ka n'an dɛsɛ nin baara in na min k'a di an ka lamɛnlikɛlaw ma radio baara bɛ continuer fo ka taa bila zoroyɛri la ka Mamutu fo ka waleɲuman dɔn o tuma bi ma dugu jɛ Mamutu bɛna sigiyɔrɔ labila Jibi ye sɔni min ye nɛgɛtigi ye o tuma ɲinɛ tɛ k'ale kɔ dɛ ale de jɔlen b'a sen kan kabini 11h pile n'o ye an bɛ Jakite ye YouTube kan a bɛ tila ka taa ja duman ni sɔn duman lajɛ TikTok ni Facebook o yamaruya tun b'ale bolo yani ne an de an da don bi kibaruyaw la sini juma o fana ye kun dan ne ma min bɛ Facebook la ale kana sigi fo 20h
ni kun y'a dan mɔ nka n'a ma dan mɔ dun baara bɛ k'a programme na e ka programme o ye programme wɛrɛ ye an bɛ taa ni programme normal ye garankɛ min ye ayiwa nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 sini juma an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ka dɔgɔkun k'a kun cɛ n'o ye k'a clôturer ye a kɛ to b'o kan sɔli ala Mohamed wa salim